Balima Anyokma, très urgent. Balima ou Kabako, information do de Bora. Francis Générali, nous va wele que le général Fabien Mandon, chef d'état-major de l'armée française, que nous observons, voilà, nous observons que les techniques des drones utilisées aujourd'hui sur notre continent dans la guerre entre l'Ukraine et la Russie sont apprises par les groupes armés terror au Sahel. Malabo Korodoa. Uka drone mou, Ubeka drone mou utiliser Ukraine ka Russie kelenai. Ukraine beka drone mou utiliser ka Russie kelenai. Francis, chef d'état-major, Francis Sorasi Nyamogoba de Bora. Qu'est-ce que drone kelen nous a photo flani? Il Francis, chef d'état-major. Voilà. À toi le corps général Fabien Mandon. Ewa, ou flega ira de. Ou beka ira plus psychologiquement. Ko beka drone di marfatiki nous mamunu beka ankelebi. Ou ba ira ka fo, ou beka marama fanjugu de di mogon nous masan. Guerre beka ce niveau mina. Wallahi ou flega fo. N'avait information non fait à état abamako.com ça fait. Ne t'as te connais de comment qu'on fait de. Francis chef d'état-major Boraka fo ko drone kelen be ka utiliser Ukraine. Ka drone be ka tay aéré sur Sahel là. Ka technique be kelengi. Donc en mettre la ka kumoka. Au wakati kelen Francis Koka be dobo aka ambassade Mogola. Francis ka ambassade munu be Bamako, Francis Koka be dobo ola. Ayo kuma imede. Francis Koka aleka ambassade barakela o kabena mogo chaman bala ko parce que ko Mali be kata bolo mina ko be kolu kungolo kala ya sisan Francis bora ko fana information fana di o wakati kele Mauritanie surasu ani Amérique surasu ye entraînement ke o fana information me bolo metla ko fana kala o rela olu be entraînement na pour que ko préparer kele kama o wakati kele Amérique congrès be ka barake nous que Amérique sera sous ka intervention que Sahel la tuga mina o fana barao o be Amérique congrès kono o discussion be Sénat o discussion ma ban Nigeria dugu do be non ou tara ka taka école de ma keme flani doni kota 215 élèves voilà élèves et étudiantes et 12 enseignants ont été enlevés par les terroristes à be chrétien di o kuyo mi sanno ou be chrétien chama faga Nigeria pour que Amérique ka intervention que Nigeria Ubuto e kana fo Sahel ni fon bela jelena Ubuto la ba foko Mali desera angana Mali deme oya anga jamana blale onika fenge konnana o de plan de ka tracer me ka tien blé de fo ngana bi maintenant ça non o wakati temene ko fe ka bala général Tiani Bora Malien beka général Tiani ka vidéo inaje ça doit donner des leçons à tous les bons maliens maintenant général Tiani ka vidéo karfana kalambe je kula je nyoko fe anga analyse jumanke Mali kanga munde ke odo ko so ne ba fo onyana ame kele mina billahi al biama kele ndamine folo on est Francis Rossou genga bo Mali dugukolo ka n'est-ce pas on est ministre Rossou genga bo Mali dugukolo ka ku bela maloya ni tubabu kele ibisiki na conséquences Francis eret ka Rossou tande mais malien dendo de be boka barake malien dendo be boka Mali gauche ka Mali nyini ka ataka di tubabu matugono de plan B sulame ko kele te korane ko kele te bolo mine bolo bla senda tege kurusi senda tege bongoshi janya o kelete Mali kono shia kelete Mali kono kelembe Mali kono ka Mali mine ka a kuru ka blasagi kono ka di tubabu ka sarada ka tla uni nyonche ina fo ye Libye kla chokomi ina fo ye Somalie kla chokomi ina fo ye Syrie kla chokomi voilà le plan qui est contre le Mali ni mami mo famille e beta ko were law mais malheureusement munu ko kolu be transition deme munu ko kolu be Assimi deme olu yɛrɛ de bɛ ka Faransi ka baara nɔgɔya bolo parce que olu bɛ ka malien don wɛrɛw kɛlɛ ka ngalon nɔrɔ malien wɛrɛw la olu de ye Faransi ka baara nɔgɔya bolo Assimi yɛrɛ de ye Faransi ka baara nɔgɔya bolo sinon a dogolen tɛ général Tiani fana bɔra ka mun fɔ an k'o fana kala an k'o fana lamɛn c'est à dire olu ye indices de ka yira u la a y'a ye ko n bɛ ka géopolitique de kɛ o wagati kelen an ye Algérie fana mankan mɛn k'u ni Mali ka diya Mali ni Algérie diyalen don aw t'a kalama o Assimi ko tan ni Algérie tɛ kɛlɛ la tuguni koyi Algérie bɛ ka mɔgɔ bɛ ka u bɛ ka fɔ ko Algérie ko k'a ni Mali ka diya Mali bana fo Nations Unies na kan bebe baraka donc kelete bleu Algérie be faire ko kuntigiya d'état sinon Algérie ni Mali kelete folo kuyi mais si ça Algérie be faire des accord d'Alger de kana est-ce que Assimi bena soma sinon problème te Mali d'Algérie tiede be ka tiende fo ayena Assimi desera Assimi tara fo oni na kale desera donc diembe de bena Mali de mais si ça o la sa Mali tise ka reka décision d'aire o yam blale o ko koro révolution bye bye o koro révolution bana pa révolutionnaire dona kasula munu ye révolution ko lu kala ale retora fangala
e tse ka tubabu kɛlɛ ka tila k'i ka jamanadenw kɛlɛ e tse ka tubabu kɛlɛ ka tila k'i ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na n'i y'a kɛ i yɛrɛ kaburu de si voilà la vérité ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma hali sini ne bɛ n ka position kan mun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi wallahi Asimi de ka foti don n'i y'a ye Faransi bɛ k'i tulon na bi Asimi de ka foti don fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi insécurité fɛn fɛn bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi a bɛɛ Asimi ka foti di ni kɔrɔnɛ cɛ a bɛɛ y'ale de ka foti e bɛɛ b'a dɔn ani Faransi man di o a ma se i ka sigi a kan ko Faransi ka ɲi Faransi ma ɲi Maliyɛn bɛɛ b'a dɔn Faransi ma ɲi an bɛɛ bɛnn'u kan mais an tɛmɛn'o niveau la an yɛrɛ kan ka mun de k'an yɛrɛ k'an yɛrɛ défend an kun bɛ k'an yɛrɛ défend an kun gagnera Faransi contre la anw ye Faransi bɔ ka bi duguma k'an sen da Faransi kan kan ah Maliyɛnw ye Faransi bɔ ka bi duguma ka Faransi gosi ka da ci k'an sigi Faransi kɔnɔ an bolo jalen bɛ bɛɛ le cerveau ye Faransi bɔ ka bi duguma Choguel ye Faransi bɔ ka bi duguma k'i bolo ja Faransi kan na waati na Assimi Goïta nana ka na bɛɛ le cerveau ni Choguel bolo sama ka bɔ Faransi la ka Choguel ni bɛɛ le cerveau ta k'u pɛrɛn duguma ka Faransi ta ka sigi u kɔnɔ o de kɛra halaladenw b'a dɔn o tiɲɛ de et c'est la vérité a kɛra bɛɛ ɲɛna i bɛ bamanankan mɛn o tɛ bamanankan mɛn o i ɲɛ bɛ yeli kɛ nin kɛ i b'a dɔn o de fana kɛra bon an filɛ o degun de kɔnɔ bi maintenant sisan n bɛna général Tiani ka kumakan kalan an ka jɛ an k'o fana ka kumakan lamɛn voilà an ka général Tiani bɔra a kuma na dɛ an ka lamɛn. Vous avez suivi l'enlèvement en 2 vagues de 5 Indiens et d'un Indien qui est porté disparu jusqu'à date. Tout ceci est organisé par la France. Vous avez suivi les attaques des pipelines, des attaques des intérêts des CNPC ou WAPO. Tout ceci, c'est l'œuvre de la France parce qu'elle pense que en agissant ainsi, elle va décourager tous ces pays qui sont encore présents sur notre espace confédéral. Vous avez en mémoire, il y a moins d'un mois, l'enlèvement de 2 Émiratis plus un Iranien au Mali, suite auquel enlèvement 50 millions d'euros ont été versés. Tout ceci est fait à dessein. Dès que la France constate que ces sbires, ces mercenaires perdent du terrain, elle trouve l'opportunité de provoquer des enlèvements. Et à travers ces enlèvements, des paiements de rançon, des paiements colossaux de rançon. À titre d'exemple, les 2 cas que j'ai cités font un total connu de 70 millions d'euros. Convertissez 70 millions d'euros en CFA, vous aurez l'ampleur du soutien financier que la France a déguisé en paiement de rançon. Nous le savons parce que nous connaissons les acteurs de ces enlèvements. C'était Aboubakar Dabunga. J'ai dit c'était. Les Français savent de quoi je parle. Quand j'ai dit c'était Aboubakar Dabunga. Moi je... Malien bo a bɛɛ filɛ ɲɛkɔrɔ ne tɛ fɛn fɔ Faransi ma bilen dɛ ayi n'i y'i jugu dɔn ka ban e b'a dɔn karisa i jugu ye a ma se k'a fɔ a bɛna fɔ e yɛrɛ sɔnna k'a fɔ ko karisa a bɛna fɔ sisan nɔ e b'a dɔn ko ne ye Malien mais est ce que don o don e kan ka bɔ ka bɔ Segu Tunkara Malien de Segu Tunkara Malien de dan Segu Tunkara dɔrɔn ma dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn Faransi bɛɛ b'a dɔn n'i ye Faransi kɛ ni gɛn n'i ye Faransi la maloya a b'a ta sara i la bɛɛ b'o dɔn bɛɛ b'o dɔn président ye Faransi lebu u y'a bɛɛ assassiné u y'a bɛɛ faga u y'a bɛɛ lebu u ye Kadhafi lebu u ye mɔgɔya kɛ u y'a bɛɛ faga cogo juguya u y'a bɛɛ labanko juguya sɔrɔ Assimi o kun kan ka leçon d'e ma o kun ka leçon d'e ma billahi tallahi mais o ma leçon d'e ma n t'a kalama n t'a dɔn ko n t'a kalama banama jugu diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ kan e kɛra yɛrɛ fagasuw de Assimi Goïta e di yɛrɛ ta ki Assimi y'a yɛrɛ ta k'a bila tobi daga de kɔnɔ ni kɔrɔnɛ cɛ i tɛ bɔ nin kelen na n b'o f'i ɲɛna bi dɛ le coup est déjà parti Faransi y'a yira de Ukraine u bɛna drone de di mɔgɔ ninnu ma billahi armement bɛ ka di marama fɔ e ma Algérie mankan mɛn ko kɛlɛ ko Algérie fana bɔra ka kuma don o don Algérie bɛ ka kuma don o don Algérie bɛ ka kuma pression bɛ Mali kan u bɛ fɛ ka Assimi Goïta bolo tɔrɔ min k'a da kɔ de k'a segin accord d'Alger kan Assimi ala k'i ni ci ne bɛ dɔw mankan mɛn ko Segu Tunkara tɛ Mali fɛ ne bɛ Mali fɛ n t'a fɔ Assimi Goïta ne bɛ Mali fɛ ne bɛ bɔ ni Faransi ka complot ka yira n ko ne de bɛ Faransi ka complot yira a ye ne tile kelen ka Faransi soutenir ni t'i faso fɛ i bɛ taa fara faso jugu de kan Mali jugu kelen tɛ yen k'a bɛ ko a bɛ Mali juguya la k'a ni ne ka di hali téléphone na a cɛ tɛ yen ni mun ko ni nkalon don ni mun bɛ k'a kɛ o ka bɔ k'a yɛrɛ yira o cɛ tɛ yen
ne halala de ko ne ti nyamaden de voilà ne halala de ne awa hal ne sara ate fo ne do ngena ko I fa e mali janfa I bi se ka fo de se ku tungara kunta simi fa ma te mali fe ni o me mama da halala de te ali nyamaden ngafsa ngai bi law ba tigi tendo c'est la vérité que je vous dis anya ngere ni de di kala ali shiri ne te ka boka France ka complot ira France be ka ou be ka drone de préparer ka di marama fe mo jugu numa nya ne général Tiani fanata général Tiani ko enlèvement fait que col didu obe ka na somidi mais obela se ku be ka jatike mais général Tiani ma boka fo o abe fe nga sigi dungu ko l'armée monte en puissance an sigi la nga sokoro tro ka taka moto tukunu nga taka nga sojini abe fe o le ka kya saraka dinu kalon tegala nunu anga tien fo jamana ka jo ay jamana jo len galo ya mbe ala ka barka do général Tiani na voilà la vérité voilà les réalités aujourd'hui bilay la mauvaise politique d'Assimi Goïta dans le problème en qui est Francisco Bampeu yara siki ko fe anti ya fawma wala anti ya et anti minendo kana jamana nafolo asanu ka beta ka du sunguru bawma e majume e fade wurutandu e bala e ka tla ka perezani obe ka jamana sanu anafolo ka taga di sunguru bawma o ma digi ela e kangi yere ni ngana soro e halala dere chama be kuma halala de unte mbo fanya nabi halala de billahi worotan de e tese ki sigi kani mana koye kate digi la na ma digi la ko ite halala de ko jamu be fima e to dengi halala de on dimine bebi prezan ki sigi afuru musote fa sunguru ba ka jamana sanuta ko marcheta ka jamana opérateur économique ka be dabo barla ka beta ka da sunguru ma aw pesigi lengena ni o foki ete faso de nyuma John Bise ka nieka te digila ay jamana jumenye ko sunguru ba de be ka jamana takabara président ki sigi ka jamana takada sunguru ma o ma digi la okoro ite halalai il pose-toi la question foni munta kalama de do ta kalama ba do enjiga ente jugula mais munu ba kalama ki nyetu ka bila horon diunte so ni halala okoro ite horon de do e halala de mais horon de tui ibita soro fabete babete nami deun munu be ta kurbetu munu bi ga société nemu de lécheur de botte che dusuka ke chemanna billahi hadama diga sayaf sani malui jamana mbega marani malu ya de kuma shulu kuma diga wala ambe video bla kambe